fembe no be se ka baara kɛ n'o jɔlen n'o tilennen no y'o bɛɛ lajɛlen gosi ka bɔ yen nka Kidali bilama cɛ o cɛ e kɔni donna kɔnɔ tɔgɔ jugu bɛ da i la sabula u ye dugu ci min ye maramafɛn minnu bɛ yen k'olu ta min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ka jɔyɔrɔ minnu bɛ yen baarakɛyɔrɔ jɔyɔrɔ minnu bɛ yen Mali tun ye fɛn minnu dilan ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye Mali ni Alizeri dancɛ la armée taara tasuma kɛ o kan bi Kidali dugu kɔnɔna na maaw ni tɔɔrɔlen maaw degunnen don Mali ye ban min kɛ Mali ye muruti min kɛ ɲinan ta in ani nin san damadɔ in ta in ɲɔgɔnnama ye a la an na se k'an jɔ an kolo la wa. Nos solaires installés min ye courant tigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Falai Mali kɛlɛ ka ca dɛ Mali kɛlɛ ka ca wa Mali kuma ka ca n'o ye k'i hakili ka jamana senkɔrɔma dondo walima k'i hakili ka jamana buruja ka jamana lajaba k'i da sago fɔ jamana ma Falai ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn minnu labɛnnen don fɛn minnu laɲininen don nka min kɔni ka ɲi k'a ka ɲi bɛɛ ka to i ka jamana kɔ wa min ye maaw nimisogoya ko in na kosɛbɛ fɛn fɛn bɛ ka samali kɛ fɛn bɛ ka lagosili kɛ fɛn bɛ ka burujali kɛ fɛn bɛ ka degun ta ka ɲɛsin Mali ma fɛn bɛ ka Mali dɛmɛ fɛn bɛ ka Mali senkɔrɔma ta a bɛɛ lajɛlen ye an maliden kelenw ye wa diɲɛ sigilen don k'an filɛ maloya ye mun ye maaw yɛrɛ b'a fɔ k'abu b'a fɔ da jukɔrɔ u ko k'olu ma maliyɛnw faamu dɛ maa bɛ se ka kɛ i tɛ jamana ɲɛmaaw fɛ i bɛ se ka kɛ i ni maa dɔw bɛnnen tɛ i bɛ se ka kɛ i ka kuntilenna ni maa ka kuntilenna tɛ kelen ye nka jamana ko la kuntilenna tɛ fila ye dɛ faso ye kelen pe de ye bi bɔlɔlɔsira kan i b'a sugu bɛɛ mɛn i b'a sugu bɛɛ ye wa i b'a sugu bɛɛ ye fana i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ k'i ma fɛn dɔw ye nka ko tɛ kɛ bi k'o ka dogo min ye bɔlɔlɔ kɔlɔsibaaw ye o ko k'o fana ye fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min b'a to fanga yɛrɛ fana b'i ka tɔmɔtaw tɔmɔ la tiɲɛ don u b'a sigi waatiw la ko dɔw ka ɲi nka bi k'an bɛ dabolo min na an ka hakili to an yɛrɛ la an ɲumankɛtɔ walima an jugumankɛtɔ an kana taa kɛ juguw sago ye min ka jugu nin bɛɛ la an k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ ye maliden de ye an bɛɛ kan ka miiri Mali de la an bɛɛ kan ka miiri sini de la bi bɛ se ka kɛ i ni fanga ti bɛn sini o tɛna se ka kɛ o ye sabula diɲɛ yɛrɛ falen don misaliw la misali minnu bɛ maa waaju suko ani dugusajɛ sanfɛla la bɔlɔlɔsigi ye waati ye wa waati min kuntala a bɛ se ka janya komi a bɛ se ka surunya cogo min na Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyan bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fala an bɛ taa burɛmkaw fɛ yen burɛm min ye denmisɛnw ka ɲɔgɔnda dun bɛ yen n'o bɛ kɛ ka kalan kuncɛ kilasi 9nan kɔnɔna na n'o ye dɛfu ye ale senfa piripiri n'a farikolo ɲɛnajɛ o daminɛna ntɛnɛndon u ka ndolanci min n'o o ye mɛrilakaw ta ye baara kurubokali hukumu kɔnɔna na sa kapu ɲɛmaaw tun bɛ yen conseil minnu bɛ yen n'olu bilalen don kalanko kunna ani kalan labɛnnikɛ kunna olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ burɛmkaw fɛ yen ɲɔgɔnda in bɛ ka kɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ sa o ye denmisɛnnin 500 ani 94 ye min ye 566 o ye minnu ka kalan kɛcogo ɲɛna minnu y'a kuruko siɲɛ caman fala ye n'a bɛ fɔ ma ko candidat libre olu ye maa 28 ye u bɛɛ lajɛlen kɔni ye senfa biribiri in kɛ min ye bolininjɛ ye kɛnɛ kan n bɛ se n tɛ se bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'i la k'i pan juru la k'i pan kɔɔri k'i pan ani ka min ye gɔngɔrɔ ni fɛnw puwaw fili o bɛɛ lajɛlen yera baara in senfɛ dɛfu ale ɲɛbila kalanw ye o ye farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ fala ye kulukorokaw fɛ yen fiɲɛkolo fandanbada dɔ wulila ka taa ni kulukorokaw olu ka ndolanci terrain ale kɛrɛfɛla ye min ye kulukorokaw kɔni ye sa u y'a yira ko fiɲɛ in barika bonyana n'ala sɔnna a ma an na tila ka segin nin kibaruya in kan korokaw fɛ yen bolimafɛnw ko olu ko k'u tɛ bɔ nin y'a tile 3 ye k'a sababu kɛ mun ye korokaw y'a yira sa k'a fɔ Bamako kana min ye ka bɔ Koro kana Bamako maa minnu bɛ n'olu bɛ mɔgɔ ta kɛ mɔbiliw la sa olu kɔni y'u jɔ fɔlɔ k'u hakili sigi sabula u y'a mɛn k'a fɔ ko min ye segukaw fɛ yen mɔbiliw caman jeni n'a ye sibiri tɛmɛnen nin kalo in tile 9 o la sa Koro kɔni ka mɔgɔ ta ka bɔ yen ka na n'a ye o mɔbili bolilaw ko k'u b'u ɲɛma jɔ ko fo min na ni basigi nana kulukorokaw fɛ yen min ye siraba kasara ye a juguyalen n'o ye kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ kalo tɛmɛnen o tun ye maa 8 de fatura nin kalo in na sa kimɛli min kɛra a yira k'a fɔ ko maa 12 de fatura siraba kasara la maa 282 olu de joginna kalo tɛmɛnen o kun ta ye maa 8 ye dugudenw y'a yira sa k'a fɔ k'o tɛ se ka bɛn cogoya si la fɛɛrɛ ka ɲini min ye mɔbilibatigiw ni bolimafɛntigiw ye u ka dɔ bɔ u ka vitesse olu la fala ye kucalakaw fɛ yen ɲɔgɔndan min tun bɛ yen ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa tu la n'o ye ka t'i yɛrɛ lafiya tu kɔnɔna na ten kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an k'an b'a fɔ a bamanankan la fala ye ka taa bo kɛ kɛnɛma ko o ɲɔgɔndan tun bɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ dugu minnu kun don sa dugu 29 kɔni k'o sɔrɔla bi min ye tulata kɔni o banna olu fɛ yen Kucala mara la min ye dugu 29 in olu taara commune 3 de kɔnɔna na Kucala marabolo kɔnɔna k'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye olu sera pewu k'u ka dugudenw ladi yaasa maa si kana taa tu kɔnɔ ten ka t'i yɛrɛ lafiya o la sa baara in ale sigira sen kan min ye saniya ani yiriwali kuntalajan baarakɛlaw olu ka bolofara minnu bɛ yen ka taa fara sa UNICEF ale ni baɲumankɛtɔn min n'o ye Alpha Log ye dugu min kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sa o ye dugu ye o ye Napamugukaw ye Napamugu ale yɛrɛ bɛ Karangwana o commune fɛ n'o ye Karangwana Male ye olu de kɔni ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ baara in k'a bɛna na to sen na yaasa dugu bɛ se ka lafiya cogo min segukaw olu dusu kasilen don bi kosɛbɛ sabula kurantigɛ k'a kɛra barika bonyalen don Segu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o la min ye depuis kabini sibiri tɛmɛnen segukaw y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma kɔni donna kuran dicogo la olu fɛ yen wa ji fana a bɛ ka kɛ o fana tɛ ka sɔrɔ énergie ɲɛmaaw ɲininkara u y'a f'u ɲɛna ko min ye gɛlɛyaba min bɛ Bamako k'o kɛlen don han o de kɛlen don ka na ni Segu yɛrɛ fana ji sɔrɔli ni kuran sɔrɔli gɛlɛyali ye ko nka k'u b'a baara kan ni Ala sɔnna a ma n'a banna pewu kuran ani ji a n'a sɔrɔ a sɔrɔ cogo kɔrɔw la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min nka Segu kɔni bi a kɛlen don ka tiɲɛni don maaw kun kosɛbɛ fala ye ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la funtenikisɛ barika ale bɛna bonya kosɛbɛ k'a daminɛ 47 la ka taa se 50 ma Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye o funteni ye
maaw ka fara ka don so kɔnɔna na sumaya tɛ so minnu kɔnɔ min ye ladilikan damadɔ bɛ maaw ko k'olu taala an ye bi ni mɔbili b'i bolo i k'i jija fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka mɛnɛ n'o ye birike ye n'o ye boisson ye a b'a fɔ ma ko boisson an k'an kɔlɔsi o la parfum minnu bɛ yen n'olu datugulanw bɛ u la fɛn minnu fana bɛ yen n'u mana ka teli i n'a fɔ gazibaraw n'a ɲɔgɔnnaw an k'an kɔlɔsi u la an ka fenêtre an kana olu dayɛlɛ ka taa k'u to koyi sabula baganw olu fana bɛ nɛɛma ɲini nin waati in na k'u fosi ka b'u ka wow kɔnɔ wa min ye an ka essence fana ye tile fɛ n'i bɛ boli i ka n'i ka essence bara fana fa ka plein k'i kun i ka n'o kɛ u y'a yira fana k'a fɔ bi min ye wuladafɛ kɔni bɛ se ka i ka essence bara fa nka min ye tile fɛ ye essence kana bara fa tewu maa minnu fana bɛ yen n'olu fana bɛ sirabakannaw la u k'u hakili to u yɛrɛ la wa min ye pinɛw ye fana i ka n'o fana fa tewu sabula a bɛ se ka na ni pinɛ pɛrɛn ye dugutaalaw k'olu k'u hakili to la kosɛbɛ saa ni dugumafɛnw ni ngɔsɔnw k'olu fana bɛ sɔn ka bɔ ale ni fɛn ɲɛnama wɛrɛw u bɛ sɔn ka bɔ u dayɔrɔw la sabula dugukolo kalayalen don ka na k'u bɛna na nɛɛma ɲini o la aw minnu ka sow bɛ togodaw la aw minnu ka so bɛ bugudaw la a y'a aw kɔlɔsi aw ka fenêtre n'a ka baarakɛyɔrɔw la wa n'aw nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ ni dayɛlɛlen a kana girin ka don a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ min faral'o bɛɛ kan ko bɛɛ lajɛlen ka ji min su ani tile maanifin minnu bɛ yen n'olu ye maakɔrɔw ye an ka hakili to olu ni denmisɛnninlakaw la wa fana min ye jikalayalaw an k'olu baara o dɔgɔya kosɛbɛ an ka olu dɔgɔya kosɛbɛ min ye buteli minnu ye ni gazi b'u la an ka n'olu fana bila tile la ka taa dɔrɔn k'a fɔ ko bɔn ko baarakɛla tobili kɛ nin na yanni n ka na e bɛ taa baarakɛla bɛ taa bɛɛ lajɛlen bɛ taa k'a to tile kɔrɔ ye k'aw ka sabali k'aw k'o dabila wa min ye nin kibaruya ninnu ye k'an ka fana k'a di bɛɛ lajɛlen ma kuranko fana ta na sira fɛ an k'an kɔlɔsi n'an bɔra so minnu kɔnɔ an k'olu kuranw fa an k'an ka yɔrɔw la kɔlɔsi yaasa an bɛ se ka kisi cogo min na wa min ye tile fana kɔrɔla la maa si kana to tile kɔrɔ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 na ka se nɛgɛ kanɲɛ 15 ma a ye kun don kun yɔrɔw la yɔrɔ min na aw kun bɛ se ka dogo yɔrɔ min ye funteni lahawta ye a bɛ se ka kisi a ma cogo min ko n'a ka di maa min ye n'a b'i bolo fala ye i ka jinin sigi i ka so kɔnɔna na min ye baganw ye jakumaw ale ni fɛn mara bagan minnu b'an bolo u ka se k'u min ani kɔnɔw yaasa an ka hinɛ ka se ka se olu ma kibaruya in a bɔra météo maaw yɔrɔ ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko funteni tile 2 nata in a barika bɛna bonya han an ka hakili to maakɔrɔw ni denmisɛnninw na fala in n'an bɔra yen ntɛnɛn tɛmɛnen o tun ye mamadu konate ale ka somayɛlɛmali san 70 ye a kɛnɛ kan n y'a f'i ye cogo min maa bɛɛ lajɛlen nana min ye arakitala ye n'ale bɛ baara kɛ CNT la minisiri kɔrɔ don ale ye konate a mɔden don konate denmuso o den de fana ye ale fala ye donc a ye min sɔrɔ k'a fɔ kɛnɛ kan arakitala an ka jɛ k'aw lamɛn. I ni ce i ka ɲininkali la sanni n ka kuma cɛkɔrɔba in kan n bɛ tasibila kɛ fɔlɔ mamadu konate ala ka dayɔrɔ suma a n'a balimamuso jɔngɔ konate ala k'u dayɔrɔ suma a n'a denw n'a balimakɛw n'a balimamuso fɛn o fɛn taɲana du in kɔnɔ ala k'u bɛɛ dayɔrɔ suma ala ka yafa k'u ma mamadu konate fɛn min ye jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la mamadu konate école karamɔgɔ kɔrɔ don mamadu konate RDA bɛ se k'a fɔ ale de nana ni RDA ye Mali kɔnɔ a n'a jɛɲɔgɔnw ye o tɔn sigi farafinna kɔnɔ Côte d'Ivoire b'o la Benin b'o la Niger kun b'o la hakaja a tɔn yiriwala farafinna yɔrɔ caman jamana caman kan sanni an k'an ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ mamadu konate ale kun ye o tɔn n'o tɔgɔ kun ye RDA ye USRDA ale kun ye o président ye Modibo Keita kun ye o secrétaire général ye n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye mamadu konate ala y'a ka kalifa minɛ k'a nege to mɔgɔw la sabula u ye baara min kɛ jamana kɔnɔ jamana kɛlɛ fɔlɔ yɛrɛmahɔrɔnya kosɔn a daminɛna n'ale de ye tɔn in kun sigi kun y'o de ye ka farafinna danbe segin a yɛrɛ ma ka an ka jamanaw lakana ani an yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya ani jamana ka taaɲɛ tɔn ninnu kun sigir'o de kama n'o ye USRDA ye mamadu konate an ta ɲana ka wala to président Modibo Keita bolo
o kun ye secrétaire général ye kabini an ta ɲana hakilila jigila Modibo Keita ko président fila tɛ RDA la ni Mamadu Konate tɛ o de kosɔn i b'a la kɔlɔsi k'a fɔ ni kɔsa in na tɛ RDA ɲɛmɔgɔ si ma sɔn k'i yɛrɛ kɛ président ye ka président tɔgɔ ta RDA kɔnɔ ni kɔsana ko ninnu tɛ donc o ye jamana taabolo ye Mamadu Konate a kɛra Faransi wasabulon n'o ye Assemblée nationale ye a kɛra o ɲɛmɔgɔ ka dangan fɔlɔ ye n'o ye premier vice président ye k'a yira u la k'a fɔ mɔgɔ min kun don mɔgɔ gansan kun tɛ fɛn fɛn bi jamana kɔnɔ ale fɔlɔ de y'a tu tigɛ n'o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya koɲɛw ye ne min bɛ ka kuma o fɛ ne y'a min sin fɛ ka salo bɔnbɔn fɛ sabula ne y'a mɔden dɔ ye i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na sisan ye ɲantuma ye kɛlɛ min kun dara ko Mamadu Konate ninnu taara Modibo Keita ninnu taara o kɛlɛ kelen in de filɛ nin ye sen na i bɛ se ka mɔgɔ faga nka i tɛ se ka hakilina faga i bɛ se ka mɔgɔ faga mɔgɔ bɛ sa nka i tɛ se ka a ka kɛwale ɲumanw a ka faso kanu a n'a ka jamana kanu i tɛ se k'o latunu mɔgɔ hakili la a bɛ komi sisan bibi in na Sadio Kamara tanyana kɔsa in na Sadio bɛ balole hali bi anw hakili la Sadio bɛ balole hali bi Mali kɔnɔ o ni Sadio mata Sadio ka hakilinaw lakana sira fɛ olu bɛ yan nɔ ninnu cɛbaw ka ta Mamadu Konate la ka jigi Wɛnsɛn Kulibali ninnu na ka jigi Modibo Keita ninnu na u n'u tɔɲɔgɔnw fo kana se bibi na président Assimi Goïta ma a n'a jɛɲɔgɔnw olu bɛɛ bɛ nin sira kelen in de kan a bɛ komi u taara u denw nana u mɔdenw nana ka baara min daminɛna k'o tɔ lase k'o tɔ lakile an b'o tile de kɔnɔ bi an bɛ dugawu k'a ye a n'a a tɔɲɔgɔnw bɛɛ ani an faw n'an baw bɛɛ président Modibo Keita yɛrɛ a n'a tɔɲɔgɔnw ala k'u dayɔrɔ suma ala ka Mali suma ala ka Mali kisi ala ka Mali tanga ala k'an bɛn fɔlen kelen ma o fɔlen kelen ye min ye an ka kan ka bɛn Mali ko de la an kana bɛn fɛn wɛrɛ la nka bibi n'an ka kan ka se ka bɛn Mali ko la o de kosɔn a bɛ fɔ k'an ka bɛn an ka bɛn bɛ kɛ ko dɔw de kan bɛn tɛ kɛ mɔgɔ kelen ka ɲɛɲuman kan walima ɲɛkumu kan bɛn bɛ kɛ Mali ko de la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ka kisi an ka segin an ka kɔrɔlenw ma Mali ka a ka danbe retrouver Mali ka sumaya Malidenw fɛnɛ ka lafiya. Fala ko waati kelen n'a ta bɛɛ min ye buru sɔngɔ ko fɛn nana fara kan han Musa Alassane Diallo jago minisiri ani maa minnu ka baara bɛnnen no buru dilan ma ni alikama sɛnɛ ma an ka jamana kɔnɔ n'olu ye ɲɔgɔn ye alikama bɛ se ka na cogo min na ka labɔli kɛ an ka jamana kɔnɔ kuma tɛ nin waati na an kana gɛlɛya sɔrɔ ko min ye minisiri ye ani juraw ye ɲɔgɔn ye ani sɛnɛkɛlaw ye ɲɔgɔn ye o la sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waati in kɔni na min ye buru sɔngɔ ye fɛn nana fara kan layidu taara ka di miru ale bɛna na to a sɔngɔkɔrɔ la APDP ye ale jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o cunna n'o ye balakacun ye o kɛra u ka jabala la kunungo baara in bɛ tali kɛ mun na sa fo ma sa ko session extraordinaire fala ye min ye APDP ye baara in kan ka taa tile 5 kɔnɔna na session in kɛnɛ ka sa hakilinaba minnu bɛ u la anu ye baaraba minnu kɛ ani lakɔlɔsili minnu kɛ maaw tɔgɔ la sɛbɛn olu la kɔlɔsili na ani bugunatigɛ baaraw kɔnɔna na maa minnu bɛ bi ni jaw bɛ ta u fɛ n'o ye video conférence kɛlaw ye caméra de surveillance ani baarakɛyɔrɔba minnu bɛ u ka kuma bɛna taliko la tile 5 in baara kuncɛli la sa u nana laɲini kɛ ka se maaw ma maa minnu bɛ n'olu kɛlen don ka sira bila ani ka fɛɛrɛ sigi maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa min ye États-Unis kaw fɛ yen Musa Atayer ale bɛ taama la Américain jamana na fala ye New York janjo bannen a y'i kunna min ye Washington kan n'o ye Américain ka faaba ye yen kɔnɔna na sa maliden minnu bɛ yen a n'olu sigira ka kuma
General d'armée Asimi ay min ɲini ministre fɛ n'u taara yɔrɔ yɔrɔ u ni malidenw ka kuma hakilinaba minnu b'u la u ka se k'olu fɔ o la sa Musa ko ale ye waati ta a ka taama in sen fɛ yaasa n'u ka se ka ɲɔgɔn ye kumaw ye tali kɛ yiriwaliko kan Mali la kɔlɔsili ko ale ni consulat baara minnu kɛ cogo min na malidenw ka soko bɛ cogo di u yɛrɛ ka baara bɛ se ka na cogo min ani hakilinaba min bolo bɛ se ka na baara kɛ n'o ye cogo min a y'a yira sa k'a fɔ ko a kɛlen k'u lamɛn a ko jamana kɔni ka daw yɛlɛlen don maa o maa bɛ yen n'i nana n'i b'a fɛ ka nin baara ninnu kɛ olu sigilen don k'u kɔnɔ wa min ye fasodenw ye u kana bila u kunna don kelen da kelen k'olu bɛ ɲinɛ u kɔ sabula jamanakuntigi y'a yira sa k'a fɔ ko u jɔyɔrɔ bɛ min ye bi k'o dɔnnen don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani min ye Mali ka kelenya o sinsinni na o la ko ɲinɛ tɛ se ka kɛ u kɔ cogoya si la ministre bɛ mara kama bɔli kunna ni fanga ka kuma lasela don fala ye ale fana kunun ko a ye lasigiden 2 bisimila fɔlɔ ye min ye o ye Irisilakaw ka lasigiden ye Igor Goroningo ale kɔni nana sa lakanako ta na siraw fɛ baara mun bɛ Mali ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ ani ka foli ta ni ta ka ɲɛsin ministre ma a sugandilen ka kɛ mara ministre ye kumaw ye tali kɛ min na sa o ye k'a yira sa k'a fɔ u b'a fɛ ka Irisilakaw ka seko ni dɔnko so belebeleba dɔ dayɛlɛ Mali kɔnɔ yan ani ka fɛɛrɛ fana tigɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka Irisikan yɛrɛ dɔn k'a dɔnko la kari olu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na min ye centre culturel maison culturelle ye k'u bɛna n'o fana sigi Igor Goroningo y'a yira furakɛli minɛnw kun fɔlɔ minnu bɛ yen sa n'u b'a fɔ ma ko kiti u y'olu dɔw di dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'o bɛ Katikaw fɛ yen polyclinique min bɛ Sɔrɔdasiw tɔgɔ la u ye dɔ di olu fana ma min y'u ka dɛmɛ ye a taara fara Sɔrɔdasiw yɛrɛ ni jamanadenw ta kan yaasa baara bɛ se ka teliya cogo min na ko fana k'u ka fɛn dɔ bɛ u b'a fɔ ma ko sɛti ye furakɛli minɛn caman ye u y'o den 10 di Gabriel Ture ma ka den 10 di Ponze den 5 di Gabriel Ture ma ka den 5 di Ponzekaw fana ma a bɛɛ lajɛlen kelen kelen kɔnɔna na minɛnw de bɛ minɛn min bɛ se ka furakɛli kɛ joona ani ka se ka baaraw kɛ joona min ye CICR ye a ko ale ka dɛmɛ fana sera Gawo dɔgɔtɔrɔso ma tajiko ta na sira fɛ Motikaw fana fɛ yen u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu tun kan ka opérer min ye liw ye fana u ye liw fana dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ko hukumu kɔnɔna na essence litiri 2000 u y'o ta k'o di Gawo dɔgɔtɔrɔso la yaasa ale ka se k'a ka baaraw kɛ ko nin bɛɛ lajɛlen na sa olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛ kun ye min ye ka Mali jamana ka dɔ fara ale taw kan u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na dɛmɛ in ye diyagoya y'u ma sabula u ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Mali jalen k'a fɔ ko min ye CICR a ka sigi a ko sa ko kabini san 2014 n'olu ye wulikajɔ kɛ Menakakaw fɛ ka kɛ Kidalikaw fɛ yen min ye san 2019 ye u ye wulikajɔ fana kɛ Menakakaw fɛ yen fo kana se nin waati ma u ni Mali jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa CICR ale ka dɛmɛw tɛ kɔ tigɛ fiyewu ni waati gɛlɛnman olu sera an ka jamana ale kɔnɔna na Bataki a bɔra ka bolofara min bɛ Bamakɔ ya ale yɔrɔ ka di anw kunnafonidilaw olu ma seko ni dɔnko labɛn bɛ sen na min ye jabɔba min bɛ kɛ san 2 o tako 15nan baaraw bɛ sen na yaasa ka se ka ko in labɛn ka ɲɛ sa min ye Armel Dako ye ni ale yɛrɛ ye ko in ɲɛnabɔbaa ye Mamu Dafe y'ale bisimila kunungo a ka baarakɛyɔrɔ la maa min tun bɛ kɛnɛ kan sa Mamu Dafe kɛrɛfɛ o ye Cani Sangare ye farafinna fototalaw ka so o ɲɛmaa ye ale ye jɛrɛ min kan ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan sa n'o ye rencontre photo ye o délégué général n'o ye Elhaji Amadu Diop ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan baabu ye tali kɛ mun na sa jɛrɛ in n'o ye san fila fototalaw farafinna fototalaw ka ɲɔgɔndan min bɛ k'an fɛ yan a kan ka kɛ novembre kalo tile 29 ka taa kuncɛ janvier kalo san 2027 Mamu Dafo sa majɛ minnu bɛ baara la a y'olu f'u ɲɛna photo minnu taara ani photo minnu kan ka kɛ ani welewelemada min kɛra bi yaasa ka se ka baara sigi sen kan a y'i da don o bɛɛ lajɛlen na k'o ɲininkaliw k'u fɛ commissaire a n'a ka maaw k'a ɲini u fɛ sa ko min ye baara in ye ko a yɛrɛ tɔgɔ bɛna kɛ refabulation ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka photo ɲɛnamaw sɔrɔ minnu bɛ tali kɛ an ka taabolo n'an ka waatiw olu cogoya la Bamakɔ a n'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a daminɛ novembre kalo nata in ale hukumu kɔnɔna don fala hijitalaw olu sera Magan min ye an ka hijitalaw ye ntɛnɛndo u ye dugawu donba kɛ Mali ye ani kuranɛ kalan an bɛ taa hijita kɛnɛ kan Magankaw Madinakaw fɛ yen fɔlɔ min ye bato min kɛra baara min kɛra Jawtala Rasidi kɔnɔna na n'o ye Mali hijitalaw bɛ hôtelso min kɔnɔna na fala ye an ka jɛ an ka taa ye sabula min ye Jawara ye a ɲɛfɔcogo ɲuman a bɛ ale yɛrɛ bolo. An balima maliyɛnw assalamu alaikum an ka hôtel la bi Madina Jawharatou Rachidi bi lundi doya bayna le 11 mai 2026 a k'a dɔn k'a fɔ kuranɛ kalanba o de kɛra yan bi an balimaw Mali hijiden bɛɛ gouvernement privé ka fara ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan k'a jigi siɲɛ caman an balimaw
kun kelen pewu maliyɛnw bɔra ka mali to lahala min na ka duwawu don kɛ mali lahala in ala k'a yɛlɛma ala ka mali kisi mali jugu ala k'u malo ala ka mali taaɲɛ ala ka mana mali to janfa la nin kuranɛkalaba in de ka ko maliyɛnw an ka hôtelba in na bi madinɛ lendidoyaba in na lansara selilen kɔfɛ an balima silamɛw an bɛ ala fo ka ala barikada min ye nin dɔn yiran na an ye duwawu min kɛ an ye kuranɛ min kɛ ala k'a minɛ an ye ala ka n ka jamana bɔ bolola ala ka na ni hakilisigi ni basigi ye jamana kɔnɔ ala ka jamana kɔlɔsima k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn maliyɛn cɛ ani muso nin kuranɛ kalanba min kɛra madinɛ a ɲɛmɔgɔba sa o de ye Sekumaru Kuyate san o san minisiri Dr Mahamadu Kɔnɛ a bɛ o de bila ɲɛfɛ kuranɛ kalan na Sekumaru Kuyate ɲinan fana alhamdulillah ale kɛra ɲɛmɔgɔba ye an balimaw nin kuranɛ kalanba in minisiri de ka yamaruya kan don diinɛ minisiri kɔni Dr Mahamadu Kɔnɛ a b'a ɲini an fɛ san o san n'an sera nin dugukoloba in kan kuranɛ a ka jigi siɲɛ caman Mali ye surtout ɲinan ta Mali bɛ lahala min na an balima silamɛw an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ mali ka kɛnɛ kan an ka minisiri ba n'o ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Kɔnɛ ale de ye ni bonya tigɛ k'a d'an ma n'an sera Makan ni Badinɛ yɔrɔ o yɔrɔ alikuranɛkala bonya n'a karama donc o bɛ ne de bolo donc a y'o di yan tɔgɔ tɛ dɔnni tɛ a y'a di yan ni kanu ka baara de n'an sera Makan ni Badinɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka jɔ an ka dugawu kɛ Mali ye duguw la ani bange la sisan nin ye maliden bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Mali jiden bɛɛ bɛ kɛnɛ kan bi ka mun kɛ ka Mali ta k'a yira ala la komi ala yɛrɛ fɔ ko o dugu ni asitadibi lakum a ye n wele n b'aw jaabi donc i tɛ ala wani fosi ye i bɛ ka bon ni alikuranɛ ka alikuranɛ ta k'a da kɔrɔ k'a kalan ala kɛra kɛrɛfɛ mɔgɔ sɔrɔ Mali bɛ cogo min na bi ala ka Mali basigi Mali faama minnu bɛ yen bi ala k'u dɛmɛ Mali sɔrɔdasiw ala k'u dɛmɛ Mali adamaden bɛɛ ala k'u dɛmɛ ka Mali se an juguw la yala bi ala ka Mali wasa ala ka Maliden bɛ wasa ala ka Mali segin a cogo la. nin kɛnɛ in kan sa madinɛ an ka déléguéw bɛɛ an y'u dafalen kɛnɛ kan délégué général fana Dr Abdul Fatah Sise a tun bɛ nin kɛnɛ in kan Dr Ousmane Soliu Tarawele n'a ka jama n'a ka délégué an y'u bɛɛ nin kɛnɛ in kan an balima silamɛw hijiden cɛ ani muso ka minɛ ka jigin an ka hôtel k'a fa tewu arabu yɛrɛ jɔn bɛ k'u ɲɛ wagati ka mɔgɔw lajɛ u ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye an balimaw kuranɛ min kalanna an bɛ dugawu kɛ ala k'a minɛ Mali ye ala ka Mali sabati ala ka Mali banban ala ka Mali jidi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ ala kɛra kanu kosɔn ala ka Mali ɲɛmɔgɔw dɛmɛ Mali ɲɛmɔgɔ ala k'u kɔlɔsi ala k'u fanga se ala ka Mali kisi ala ka Mali kɔlɔsi ala ka malidenw kɔlɔsi ala ka malidenw bɛɛ kelen ma ayiwa alhamdulilahi an balima silamɛ an b'aw fo ni ka waliman dɔn ɲinan kuranɛ kala 2026 vraiment Sekumaru Kuyate an b'a fo ni ka waliman dɔn ka da ka organiser ka ɲɛ a basigiya ka ɲɛ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ dugawu don kɛ u ye dugawu min kɛ nin kɛnɛ in kan ayiwa kunungo ko min ye gouvernement ka kɔnba 6nan ye hijiden labanw ni avion ban ye Jawara a bɛ dɔ fɔ an ɲɛna o fana maaw kunbɛ cogo ɲuman na Medinakaw olu fɛ yen. an balima silamɛw assalamu alaikum bi arabadoyaba in na le 13 mai 2026 gouvernement ka vol laban 6e vol ni ye sele ye Medine an ka ni hôtelba in kɔnɔ Jawharatu Rashid alhamdulilahi o ye gouvernement ka vol laban ye an balimaw délégué général Dr Abdul Fatah Sise an ɲɛ b'a la kɛnɛ kan hijidenw k'u bisimila ni hôtelba in kɔnɔ an déléguéw bɛ alhamdulilahi rabbil alamin o tuma nin gouvernement ka vol laban ye su in na minuit waati ayiwa an bɛ araba la ka ban déjà minnu sera le 13 mai 2026 alhamdulilahi ɲuman sera yan vol 6 nin y'a bɛɛ lajɛlen nalen su in na ka bɛn Medine heure 21h sara o la sa min ye El Hadji Diouf ye sa ko a kɔni nɔ minɛna k'a yira sa k'a fɔ ko a banna ka o sara jamana ye o la sa a yirala k'a fɔ min ye san 1 kaso n'a jurulama don sursis o dira ma min ye sɛbɛn wari 1,000,000 ye a kan ka o sara sabula degun min yera baara la min ye Laji Mori ale fɛ Senegalikaw fɛ halisa u ka minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna
a ko k'a bɛ senegalikaw hakili latigɛ ko min ye bana cɛjugu ye n'o ye antivirus ye bana min bɛ sɔrɔ totokinda ni ɲinɛkinda fɛ sa k'a kelen tɛ wɔlɔfɔw fɛ bi wa k'u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta sa ka u ka jamana kɔni lakɔlɔsi yaasa bana in a kana se u fɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na République démocratique du Congo n'o ye RDC ye bamanci jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye M23 maaw ye k'olu bɛ ka kɛnɛw bila dɔɔni dɔɔni u y'a jira sa ko yɔrɔba minnu k'u minɛnen b'u bolo n'o ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye Kivukaw fɛ yen k'u ye yɔrɔw bila min ye République démocratique du Congo sɔrɔsiw ye olu yɛrɛ kɛlen don ka t'u sigi kɛnɛ ninnu kan o waati la nka o kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in a kɛlen don balinaba ye kabini ntɛnɛn don kunnafonidilaw kɔni ye ɲinini kɛ bamanci jɛkulu ninnu yɛrɛ ka kibaruya y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni ye yɔrɔ ninnu bila nka u ma fɛn wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ o kan Ukraine jamanakuntigi n'o ye Volodymyr Zelensky ye ale ye Irisilakaw ɲagi ko sabula ko Irisi ko waati min na k'a fɔra ko marifa kana wuli ko kɛlen don ka drone 200 bila ka taa Ukraine k'ale filenkolonci k'a da kolonci degun ko o b'olu kan ni tile 3 in ale kɔnɔna na Pakistan ale ni Afghanistan ka kɛlɛ la sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye Pakistankaw kɔni ye olu ye Afghanistan maa min fa sa a bɛ se maa 372 ma o bɛɛ lajɛlen fatura wulikajɔ sɛbɛn k'a daminɛ janvier kalo kana se mars kalo ma diɲɛ seleke naani ale ka tɔnban bɛ yen n'o ye Nations Unies ye ale de ye sɛbɛn in bɔ kunungo kɛnɛya ko ta nasira fɛ halisa min ye bana cɛjugu ye n'o ye antivirus ye sa Faransikaw kɔni y'a jira sa k'u ka ɲɛmaaw ka wulikajɔ kɛ min ye saniya ko ta nasira fɛ u ni nansarala jamanaw n'o ye Union européenne jamana u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka bana cɛjugu in kunbɛn sabula maa 22 a yer'o la Faransikaw fɛ yen u ka premier ministre kɔni y'a ɲini ministre fɛ sa ka wulikajɔ kɛ u lamini jamanaw n'u sigiɲɔgɔnw n'olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na yaasa ka se ka nin bana cɛjugu in ale kunbɛn nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔrɔ ɲuman kan ye a y'a hakili to denmisɛnw ni maakɔrɔw la nin funteni waati in na kosɛbɛ bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la fana an ye bilasiralikan minnu fɔ mɔgɔw k'olu matarafa yaasa an bɛ se ka kisi nin waleya ninnu kɔlɔlɔ ma cogo min na. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a